I taara dɔkitɛriso la bila? Awɔ, ne taara dɔkitɛriso la. U yɛrɛ ye analyse dɔw di yan. Ani ordonnance n y'a bila so kɔnɔ tabali sanfɛ. Ok. Je suis désolé, ne ko k'an ka ci bila dɔkitɛriso la mais malheureusement ciw cayara ma se ka taga bi. Ok, c'est pas grave. N b'a dɔn i kun bɛ taa. Mais n'i ma se ka taa n tɛ jigin i la. An bɛ tila ka taga fura ninnu san pharmacie la. Ok. Problème. N hakili la tigɛ nin bɛɛ bɛ ban tu sais. Ni Ala ye ko minnu kɛ o kan ka kɛ de quoi. I y'a faamu? Ma, e tun ye ne wele? Isa n'i wele baasi tɛ. Ne y'i wele ne mɔden ko don. Isa mɔden bɛ sigida musokɔrɔba bɛɛ ko bɛɛ n'a mɔden tulonkɛ ko ne kelen bɛ yen. Duguma ne bila kuma de ye bɛɛ kelen. Isa ne mɔden ko a ko bɛ cogo di? Ma, n b'ala k'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na. Isa ji ɲɛma jɔlen na mɛnɛ koyi, e de ɲɛma jɔlen don. Isa ne kɔni ye mɔden ye. Isa e de kɛ muso la kunkolo ye sigida bɛɛ la. Dɔw yɛrɛ tun Isa san joli? Muso furu tɛ ni sɔrɔ. Ma kana kasi sa. Isa ne ko mɔden de ye. Isa mɔden. Ma i kɛ pewu. Ma kasi dabila sa. Ma kasi dabila sa. Kasi dabila. N'Ala sɔnna ma a ɲɛ bɛ sɔrɔ. Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ o ma. Ma i kɛ pewu sa ma. E kɔni b'a kalama k'a fɔ e ɲɛji ma ɲi ne ma. Ma. Nanati. An bɛ min? Kan foyi tɛ baasi t'i la. Bayi baasi tɛ n na. I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilah. Mayi Isa bɛ yen nɔ wa? Awɔ a bɛ yen. Ne yɛrɛ kun mɔgɔba de b'ale yɛrɛ la. Ne kun nana ale yɛrɛ de nɔfɛ tan. Ok. Problème fosi t'a la. Awɔ. Ne yɛrɛ bɛna taa sugu la. Ok. An bɛ kɔfɛ o la. Awɔ k'an bɛn. An tile. Patron. Isa. Patron. An tile. Nanati.
Siga ta yani sigi. Ah. Ça va? Ça va? Ouais. Doni. Bachiti là ouais. Oui, bachitana alhamdulillah. Et nous n'avons Bon, patron ya kile flare ni famana yi. Bo desi do tumi so ye bara la yi no. Mu ko nga sinye fe. Bo kuna shinne mi ye, kunne mi. Bon bi ni fene déplacer ra ni fi no. Mu wana dossier mu di no pour que vous signe. Pas souci, mettre là aussi ni Ah oui, nyama. Mais patron, ina ni so to na tanto ya so no. Nto man jare. Ne na ne fu ke. Ka e wele ke wele to ko la ka dese. Ema lamnelge fo ne magari la fo shen fla la e ga so ga don afo mo ko kerefe o kuma mon souci de bi ka non on a discuté non juste seulement je me sens un peu stressé tu vois e patron en ne nyongo chela la o tan nyongo che ne bolo ko ni fam mi ela e mo ngodo ne la effectivement tu as raison actuellement je suis un peu dans le pétrin côté familial quoi tu vois. Ah d'accord je vois. Tu sais je suis maintenant avec ma famille à peu près 10 ans comme ça. Donc à la matin non rien. Donc mes parents veulent maintenant qu'ils nous soient les tarafara. On est muso du kadi. On te fait comme muso plan pour mais pression minga. Non. D'accord. Patron. Dente mo bolo. Demi ala de bolo. Amadi muso shi e ga furu kana ga che bona sila. Ka kila kana fo ma den soro. O te muso shi kala yini re. Ere a fo to mina. Chena mo no. E bi muso famia wa ere bi ke la famia. Donc ka kila na fo ko ni ko we tanto e ga kila kana fina ta kana fara ka. Amano ko don ne. Ouais, ina wore yare de ga ni kamara ga. Tu vas même midi parents à comment répondre est-ce que mais c'est la solution sera là tu vois. Bon patron masako redo. Ni nana ga to da la fina. U kana na dimi ko ga da maso. Donc ama ga to mina. Ama ku tay. Ewe. Ala be communauté tchon. Effectivement. D'accord. Ya fam. Nao. Merci. Nao. Patron ne sera ni. Oui, pour Ça va? Issa ça va? Ça va. Bachiti là ouais. Bachiti no ba. Ici la là. Ah on sera là ba. Buram solum bachita là. Bachifu itala. Alhamdulillah. Ba Ma ala la keo. Amin arabi. Ala ka jiro. Amin. Ala ka barga. Amin arabi. Ala ka afu no ko ta fana dama. Amin. Ba Ala o do bela jani. Ala wa me woro. Amin. Amin bara la folo ba. Ok. Issa Namba. Ageto de nera ko mo go bela o. O kadi kon. Awa kadi jugumante sheta ila nisi. Nafa. Issa Namba. Ni ay ñewele jugumante. Ala kana ke jugumante. Amina rabbi. Mbram suka konyere do. Ina fo iba kala machugo ni. Abe sanchama mbosi sa. Ni santante, beredate santana. Alama mbram suka sige dina alibi. Bon, chen yara ka fo ne yara flene yoro mi bi. Ne shi sela yoro mi ma. Chen yara la ni desete. Kadine ne ga mude unge yani salute namanya ko mburam so maden so
Ita lagi i ka muso wɛrɛ furu min bɛ se ka den sɔrɔ i ye. N'o tɛ ne ɲɛ mɛ nin sira la dɛ. Ba, ni faamu. Nka f'i fana k'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ den di mɔgɔ ma. Mɔgɔ min y'a diya. Nka i kana den sɔrɔ. Ma i nɔ tɛ. O ye Ala ka kɛ ye. I bɛ taa sɔrɔ Ala y'o de d'a mɔgɔ ma. Ne tun b'a ɲini fɛ. Halisa an ka wagati in d'a ma. A k'a lajɛ o kɔnɔna na. Isare, ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min, a bɛ i n'a fɔ ko in a nɔ dɔ e yɛrɛ nɔ dɔ b'a la. E ba, ne kɛ o kɛ k'i lasigi nin kuma la, n'i ma c'est-à-dire n'i ma lafitɛsi i bɛ kuma kirikara dɔ sɔrɔ k'a fɔ n ye, ne mɔgɔw t'o si la koyi. Ne mɔgɔ bɛ min na i b'a dɔn ye min ye. Sigida in na bibi na ne filɛ yɔrɔ min bi ne maloyalen de don. E ni Ala n'a kira cɛ Kulubali filɛ nin y'an kɔrɔ yan. Kulubali mɔden bɛ den 7 bɔ a mɔdenw dɔrɔn. Sangare filɛ nin ye kɔfɛ mɔden 18 de b'ale bolo. N'a fɔra ne min ye olu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye hali mɔden kelen a tɛ ne tɔgɔ la. Ɲɛnajɛba tɛ n na tun. N'i m'a lajɛ ka wuli kuma la ko dɔ ka fisa ko dɔ ye dɛ. N bɛ se k'o de f'i ye. Ne m'a fɔ i k'i muso furu sa. I muso ko man go ne wa den ɲɛnamanba den ladamulenba. A ka di ne yɛrɛ kojugu. Ne m'a fɔ i k'a bila. Ne k'i m'a den n k'i ka muso wɛrɛ furu ka fara a kan ne ka se ka mɔdenw ye ne mɔgɔ b'o de la. Ok ba, i faamu. A banna. I ka baarayɔrɔ la ka na. Ok. N'a kɛra cogo min na n'Ala sɔnna ma ɲɛ bi sɔrɔ a la. O bɛ diya n ye dɛ. Sinon ne ɲɛ bɛ nin sira la dɛ a bɛ n'a lajɛ. Jibril. Ouais, ça va? Ça va? Bien, Oga. Mar bashi fote. Bashi tila. Ah, OK. Agara kile fila. Wallahi trop même nga je. O mai te sigida wana bile. Chabe ke chuguri chucharo. Million chara wa. Nga chewaro enteri din tisege to chugashi la. Fara wan fara je. Ha. Angas. Yes. Jibi. Sina wera kile fila. Wallahi kira kile fila yere. Bashi tila kon. Bashi fote. Tira kemina fusisi dori bega wetu. Nache wakati na susi yɛrɛ de bɛ. Ah bon, susi yɛrɛ wa. Yɔrɔ n t'a dɔn min ku yɔrɔ min na kuma tɛ ka kan ja. N'a cɛ ɲɛfɔ tan sɔnna cogo fɔ. An parents de bɛ fɛ ne ka muso filanan ta. Ka muso filanan ta wa. Denko kama kɔni tɛ. O de kama don. Denko kama. Ah nka cɛ ne kɔni bolo. N'i ma sɔn k'i ka muso filanan ta denko kama. Hakɛ ten. An n'o kan sɔsɔ. E yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔkɔrɔbaw tɛ kuma fɔ gansan kama. N'i y'a fɔ dɔrɔn a fɔ kun dɔ de kama. A ka di mansa bɛɛ kɔni ye i k'i mɔdenw ɲɛna yala a wele ka s'i ma. I bɛ jateminɛ de kɛ sisan i ka muso jateminɛ i bɛna muso min ta. I ni faamu Jibi. Nka ne bɛna se ka muso sugu jumɛn de ta sisan nɔ ka don fɛ yen ka taga fara Mayiga. N ka cɛ o de ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye. Fɔlɔ muso bɛ ta cogo min i yɛrɛ b'a dɔn hali sisan. E ko fɔlɔ muso bɛ ta cogo min na ka jateminɛ de kɛ. Fɔlɔ mɔgɔ b'a kɛ cogo min n'i y'o sira fɛ a bɛ muso ɲuman sɔrɔ kana se k'o la yɛrɛ. Jibi an bɛ société min kɔnɔ i n'a fɔ bi an bɛɛ lajɛlen b'a kalama muso ɲɛnama sɔrɔli ma nɔgɔn. Muso min bɛ se k'i to i danbe la ka tila k'i somɔgɔw bonya. A kɔni ma nɔgɔn
i k'i jija i k'a jateminɛ kosɛbɛ kana kɛ muso ye parce que a cɛ ka ɲi kana kɛ muso ye parce que farin b'a la an ka sɔn ma bada k'a ta jogo jogo de bɛ du jɔ du kɛra cogo fɛn fɛn ye ni muso ɲuman ta kɔnɔ du tun bɛ awɔ muso de ye du kɛ ye nin bɛɛ lajɛlen cɛ a bɛ n'a fɔ bali bɛ ne de ka kan na sisan n b'a dɔn n bɛ kan ka mɛn n'est-ce pas? Ok.